Kalo wɔɔrɔ kasoladon kɔ n'a tun kan ka fiɲɛbɔda yɛrɛ sɔrɔ kunu. Adama Ben le cerveau ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ka d'a ka wulikajɔ baaraw kan furancɛlatɛmɛ fanga o kɔkɔrɔmadodi la. Ale kɔni segila kokura Bamakɔ kura kasobonba la kunu. Sabula Madadi depo kura dala a kan min bɛ tali kɛ k'a ye nɛni ani bagabagalikan dɔw ta ka jamana marabagaw yɛrɛ sɛgɛrɛ. Min ye a jɛɲɔgɔnw olu kɔni caman tun bɛ cour d'appel la minnu tun bɛ ka a jigiya ka segin ni Ben le cerveau ye so. Hakili jigila Ben le cerveau ale minɛna kabini septembre kalo tile 4 tɛmɛlen ka d'a ka kumakan dɔw kan ko minnu bɛ dankari jamana tabiyaw la. San 2 kasoladon o de tun dila a ma ni ka san 1 bin ka bɔ a kan n'an ko min yɛrɛ ma ko sursis. An ka diinɛ tigilama dɔ fɛnɛ o ye wajurukɛla ye n'o ye Suala Baya ye. Ale fɛnɛ tun bɛ kiritigɛlaw ɲɛma n'a tun bɛ ka fiɲɛbɔda ɲini a yɛrɛ ye nka bankɛla ale kɔni tama. Suala Baya ale minɛna kabini décembre kalo tile 20 san tɛmɛlen sabula k'a ye kumakanw fɔ a ka wajuru kɛnɛ dɔ kan min bɛ jamanadenw yɛrɛ la fitɛnɛ fanga kama. Rasbach ani Sidiki Kuyate olu fɛnɛ tun bɛ kiritigɛlaw ɲɛma sɔgɔmada in na nka fiɲɛbɔda ka d'u ma walima u ka labila o jaabi fosi ma di maaw ma. Segi bɛna kɛ olu ka kiri kan ntɛnɛn nata kiritigɛlaw y'o fɔ. Min ye Rasbach jɛɲɔgɔnw a teri n'a somɔgɔw olu caman tun bɛ kɛnɛkana na. Mamadou Traoré ale ye Rasbach jɛɲɔgɔn ye kulu min bɛ wele ko Alternative pour le Mali o ɲɛma fɛnɛ don. An k'a ka hakilinataw lamɛn ka sanga kiri ka bi jaabiw ma. Gide yɛrɛ minɛna kun min na parce que sariya kun y'a bolo bɔ a kaw la hali bi a bɛ sariya bolo ka sababuya kɛ an bɛ furancɛla fanga de kɔnɔ. Donc vraiment ne b'a ɲini an ka autorité de la transition fɛ les détenus politiques là parce que an bɛ Rasbach ko o ɲɔgɔnna dɔ ye a minɛna kun kunna a jɛra a kun bɛɛ la ni mɔgɔ minɛ kun i bɔr'o kɔnɔ i donna dɔwɛrɛ kɔnɔ i bɔr'o kɔnɔ donc an b'o kɛ politique ko de ye an t'o kɛ dɔwɛrɛ ye o kɔ donc fɛn o fɛn a hakilama de ka ɲi n'an sera ka a nɔgɔya k'a surunya a ka bɔ k'a yɛrɛ sɔrɔ denbayatigi de don hakililaw de b'a fɛnɛ na jamana marali la jamana marabagaw fana mago b'o de la ni ne bɛ Assimi Goïta place la n bɛ Rasbach de bɔ kaso la ka kɛ conseil spécial ye Bikuruba n bɛ Rose de bɔ kaso la ka kɛ conseil ye Bikuruba parce que u sɔnni sinsin ko dɔw de kan minnu ye jamanadenw ka problème ye e bɛ Kuruba i tɛ jamanadenw ka situation dɔn minnu bɛ jamanadenw cɛra a ka kan i k'olu de gɛrɛ la donc vraiment n b'a fɛ a ka nin ɲɔgɔnnaw gɛr'u la ka k'a ka conseil ye. Hakili jigila Rasbach tɛgɛkɛla ale la kabini masikalo o tile 13 san tɛmɛlen ka d'a ka kumakan dɔw kan ko minnu tɛ sababa ye Sumɛlu Bubayi Mayiga ale ka banni na n'o yɛrɛ tun ye Mali minisiri ɲɛmakɔrɔ ye jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta ale ka fanga waati la. Sidiki Kuyate mouvement yɛlɛwolo jɛkulu olu ka kumalasela fɛnɛ don. Ale minɛna Ben le cerveau ale ka kiri dɔ senfɛ a jalakila k'a ye kɛwalew kɛ minnu bɛ jama yɛrɛ la fitɛnɛ ani ka nɛnikanw fɔ minnu dangalen tɛ. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.